ye Salmata Camara ne de ni émission kura présentatrice no émission in tɔgɔ ye MJC Mali Jeune Conscient ale émission kura labɛnni Mali Jeune dɔw fɛ olu ka émission yɛrɛ les objectifs yɛrɛ ka to k'a lajɛ to bɛ jateminɛ kɛ jamana kɔnɔna na degun minnu bɛ yen nɔ ka émission boli a kan en même temps kuma dɔw la u bɛ sketchiw fana kɛ donc bɛɛ taara information ɲini ka côté la an ka bi ta in bɛ boli éducation de kan donc minnu ye information ɲini professeur fɛ ale bɛ n'a ka sigi ka professeur représenter min fana ye information ɲini écoledenw fɛ ale fana bɛ na ka na écoledenw représenter donc an b'a fɔ an ka invité wa bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Badara Alou Badara Sakou ale bɛ écoledenw de représenter ale filɛ nin ye yan nɔ Badara i bisimila an ka kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Badara Aliou Sakou. Donc je représente les élèves ici. D'accord, merci. Donc n'ale bɔra yen nɔ Lasana Kumare ale bɛ professeur de représenter Lasana i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Ma fɔ ka bɛn ɲɔgɔn moi c'est Kumare Lasana. Je représente en tant qu'un professeur. D'accord. Merci Lasana, mais c'est en bambara s'il vous plaît. D'accord. Il n'a pas fait de choses na bi émission bɛ boli éducation de kan. Professeur e bolo éducation ye fɛn jumɛn ye information minnu ɲini e jumɛn de sɔrɔ éducation kɔnɔna na. Bon, éducation mara. Mara. Bon, c'est l'apprentissage et de développer les facultés intellectuelles. Ka denmisɛnnin orienté ka taa sira ɲuman kan ka bɔ sira jugu kan. C'est ça qu'on appelle l'éducation. D'accord. Badara e bolo éducation ye fɛn jumɛn ye? Ne bolo éducation ye ka mɔgɔ kalan fɛn na a tɛ fɛn min dɔn quoi. Donc c'est-à-dire élève que ce soit un adolescent ou un enfant ka tigi kalan faculté intellectuelle ou morale walasa a ka se a yɛrɛ développer a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na quoi. Voilà. D'accord, merci. Et professeur, ne bɛ fɛ i ka baara in yɛrɛ kɔnɔna na i ye degun minnu sɔrɔ ni da bɛ se ka se o ma i n'a fɔ ni écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ ni parents d'élèves ni ɲɔgɔn cɛ en même temps administration kɔnɔ mɔgɔw fana gɛlɛya minnu sɔrɔla o la n'i bɛ se ka i da se o ma. Bon, ni y'o ka kuma degun na an b'a daminɛ fɔlɔ parce que a degun ka ca an b'a daminɛ fɔlɔ entre an ni écoledenw ɲɔgɔn cɛ la. Bon écoledenw caman ma bonya mais la plupart u t'an bonya quoi. I b'a dɔn bon n'a ma ɲɛ n'i bɛ mɔgɔ kalan i b'i ka hakilina don mɔgɔ hakilina la o n'a tigi b'i bonya o n'a tigi b'i ka kuma lamɛn. Mais sisan très généralement écoledenw caman ka jan ni anw maîtres ye surtout maîtres minnu ye surumaniw ye. Bon manque de respect bɛ na. Bon manque de respect bɛ ko o ko la o ko kɔni tɛ se ka ɲɛnabɔ. Bon et aussi l'abandon des parents d'élèves. Les parents d'élèves ils ont carrément abandonné. Les parents d'élèves ne savent pas que u t'a dɔn k'a fɔ ko olu de fana kan ka denmisɛnnin mara. N'i y'a mɛn anw maîtres bɛ se ka denmisɛnnin mara école la o y'a ni parents d'élèves fana dɔ de kɛ. L'éducation commence à la maison d'abord. Voilà bon donc parents d'élèves ɲinana u denw den mara bon den bɛ taa den ma mara kosɛbɛ bon an fana bɛ togo bɛɛ kɛ pour ka se ka den mara bon den se ka an se ka den orienter ka bɔ a ka sira kan bon mais après parents d'élèves bɛ tila k'a fɔ tuguni k'an tɛ ka se ka k'an tɛ ka se k'u ka denmisɛnninw mara alors que a bɛ olu de y'a dabila n'olu y'a kɛ sisan baara bɛ ɲɛ. D'accord, merci. Alou Badara professeur bɔra k'a fɔ ko écoledenw tɛ anciens bonya e yɛrɛ bolo sisan aw ko o comportement ninnu olu bɛ sɔrɔ mun fɛ sisan. Bon o comportement ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a nɔba bɛ bɔ maître yɛrɛ la fɔlɔ quoi parce que ni e nana ka na kulonkɛ jaja élèves la ka to ka kulonkɛninw don i fɛ sinankunya fɛn ninnu a kan ka bila a kunna an bɛ école de la quoi donc a nana min na a b'o kɛ n'i ye kulonkɛ jaja élèves la a b'a bila a kunna donc n'a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye kulonkɛ ye quoi a bɛna manque de respect k'i la pensant que a bɛ kulonkɛ la o de la a bɛ ka digi e la. Ok, merci. Mais aw yɛrɛ ka niveau la degun jumɛn bɛ aw ka classe kɔnɔnaw n'a ni aw ni administration kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon o degun na n ye n terikɛ caman ɲininka yɔrɔ camanw la village la n'i y'a ta k'a lajɛ classe kɔnɔna na i b'a sɔrɔ jama ka ca quoi classe kɔnɔ normally moins 30-40 personnes i bɛ taa sɔrɔ classe kelen kɔnɔ plus de 100 personnes donc c'est a ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ minnu bɛ ɲɛfɛ olu de bɛ misi ka kuma faamu misi mana min fɔ olu de b'a faamu parce que olu bɛ ɲɛfɛ olu b'a mɛn quoi i bɛ taa sɔrɔ min bɛ kɔfɛ ale ɲɛ bɛ classe kɔnɔna ko bɛɛ la misɛnnin fɛn fɛn bɛ côté o côté la donc ale ɲɛ bɛ taa a bɛɛ la a tɛ se ka concentrer misi ka kuma kan donc n'i taara a lajɛ classe caman kɔnɔ fana tableau qualité man ɲi toiture fana qualité man ɲi tuma dɔw la aw sigilen i b'a sɔrɔ tonso ni fɛn ɲɛnamaninw bɛ to kulonkɛ la f'u ka fɛnw bɛ bin aw kan ça déconcentre quoi voilà bon en outre n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ maître fana ka capacité man ɲi quoi
le mettre où tata ou blabla ou la casserole spécialisé les noms machines na tout est dispensé t'as sur le mettre là spécialisé les noms maths physique na t'as kata ou bla bio fait na donc c'est difficile à hacker soit ta erreur qui quoi t'as sur ça par exemple dans les écoles d'aller à faut un cousin dans le salon diplôme ba boulot à te par là à va t'as droit à blague école là à te faire non mais il y a gounod de fana quoi de goun fana ba et mais era bolo sisan munu bi se ka kɛ sababu ye min b'a to école dɔw bɛ bali ka école bila ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ye kalankɛla ye fana bon ne yɛrɛ bolo ye fɛn cause fila de cause fɔlɔ o y'a ye ni écoleden y'a bila kunna k'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ a ka karamɔgɔ kan o bɛ sɔrɔ min fɛ o bɛ sɔrɔ maître de la il faut que maître bɛ min fɔ a ka vérifier quoi a kana na ni foyi ye ko a ma min vérifier ou bien résolution tɛ min na monsieur yɛrɛ ta kɔfɛ par exemple monsieur bɛ fɛn dɔ fɔ a ɲɛna i bɛ disi gosi n'a ye gɛrɛ na an ka monsieur nin fɔ an ka monsieur nin fɔ dɔ fana bɛna fɔ ko non aw ka monsieur nkalon tigɛ a kɛra tantɔ a bɛ recherche kɛ a bɛ taa bɛn o ma donc maître bɛ erreur kɛ tableau la u bɛ fautes kɛ donc élèves yɛrɛ de bɛ tila ka maître corriger tableau la ça c'est pas beau à voir donc ni élèves y'o bila a kunna a b'a bila a kunna ale ta dɔn ta ka bon ni monsieur ta ye donc il va préférer ka to so a b'a ka fɛnw ta a yɛrɛ ma i bɛ taa sɔrɔ fana village kɔnɔnaw na école yɔrɔ ka jan so la donc distance min ka bɔ école la ka na so a ka jan ale retour i t'a ɲɛ quoi tu préfères ka to so ou bien i bɛ to école la o dun se tɛ bɛɛ ye ka to école la puisque cantine ko fana ye gɛlɛya bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ école dɔ la cantine bɛ dɔw la cantine tɛ yen cantine bɛ dɔw la cantine tɛ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ sisan i kɔngɔ b'i la quoi kɔngɔ b'i la i t'a dɔn b'a kɛ cogoya min na wari t'i bolo au lieu que i k'a fɔ k'i bɛ taa so dun ka jan donc tu restes à la maison quoi i bɛ to so caman b'a bila o de la. Ok, d'accord. Professeur Kumari, e hakilina ye mun de ye Mali AM ko la? Bon, Mali AM ko la, bon, l'AM a trop de pouvoir. Ouais, l'AM a trop de pouvoir. Et au exemple fitini ye parents denmisɛnnin dɔw bɛ bagi sɔrɔ san u parents ma a préféré ka warimisɛnninw ɲini a somɔgɔw la a dɔgɔninw n'a kɔrɔkɛw la pour que ka se k'a den don université privée la au lieu de a ka taa den don gouvernement ka université la parce que a ye mɔgɔw ka violence n'u ka fɛnw bon n m'a fɔ gouvernement ko ka AM ko bonya ou bien ka AM ko kɛ cogo min na mais quand même pouvoir min bɛ AM bolo ka dɔgɔ ka AM ka pouvoir réduit ka dɔ b'u ka pouvoir la je pense que o la an bɛ se ka o de y'AM problème ye pouvoir bɛ AM na trop. D'accord. Ni ne tun bɛ y'an bolo ka ɲɛfɔ ye fɔlɔ mais sisan ladilikan jumɛn b'e bolo k'a lase bɛɛ ma? Bon, ladilikan min bɛ ne bolo fɔlɔ n b'o adressé gouvernement na il faut que gouvernement ka u ka système éducatif falen parce que an bɛ ka jateminɛ ni san 10 laban tɛmɛnen an yɛrɛ ɲɛ b'a la sous région bɛɛ b'an ɲɛ san kalan na ouais il faut que an ka segin an ka système éducatif kɔrɔ de ma système alphabétique ka segin kɔrɔlen ma surtout au niveau de la fondamentale de première à sixième année bon sixième année i bɛ former yen de fɔlɔ pour que i ka se ka taa septième ni huitième na mais sisan ekɔliden dɔw bɛ bɔ sixième na ou septième na ou huitième na n'ala cɛ u tɛ se k'u yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn c'est très très problème bon et aussi n b'a fɔ gouvernement fana wa enseignants fana sara ka ɲɛ oui il faut que enseignants fana ka sara enseignants bɛ ka kɛ bolokɔfɛ fɛn jamana kɔnɔ grève ba ni fɛn dɔ ka bɔ a la quoi ouais parce que n'an ko changement n'an ko Mali kura n'an ye fɛ Mali kura ka na il faut que changement bɛ daminɛ éducation de la fɔlɔ ni éducation dilanna sisan jamana bɛ dilan voilà bon donc l'éducation est l'arme la plus puissante qu'on peut utiliser pour changer le monde voilà maître ka se ka sara ka ɲɛ n'i y'a mɛn i bɛ taa mɔgɔ kalan o b'a ye n'i yɛrɛ hakili sigilen don e saralen tɛ sara fitinin bɛ ka d'i ma donc i bɛ taa i ka baara bakile dɔrɔn ka tɛmɛ mais ni maître sarala ka ɲɛ o b'a dɔn o ka baara ye fɛn min ye. D'accord, merci. Batra, ladilikan laban jumɛn bɛ yɛrɛ bolo? Bon, ladilikan min bɛ ne bolo o bɛ ɲɛsin n teri élèves ma ani élèves ɲɔgɔnw o ye ka a ka famille respecter donc le respect commence par la famille. Ni parents bonya donc i bɛ maître bonya parce que i b'a nafa dɔn maître bɛ nafa masa de ni maître bonya a nafa bɛ s'i ma quoi parce que u bɛ k'an kalan u ka savoir la u kunkolo la taa. D'accord, ok, an b'a fɔ ye k'an bɛ toujours Mali MJC plateau de kan ni ne tun bɛ an bolo k'a fɔ ye mais f'an k'a dɔn fana k'a fɔ ko éducation ye jamana sisibere dɔ de selon c'est comme le dit Nelson Mandela c'est l'arme la plus puissante au monde. Donc diɲɛnatigɛ ko ko n'an b'a kɛ
an ka ɲini ka ko ɲɛdɔn fɔlɔ yɔnan k'a lase a kan i n'a fɔ an ka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna na la première surati la kura surati ikra diɲɛ ko ko n'i b'a kɛ i k'a ɲɛɲini fɔlɔ i ka sɔrɔ k'i lase a kan i ka sɔrɔ k'i lance a kan infraction minnu n'an b'a kɛ a caman tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ kodɔnbaliya de don sinon n'i b'a dɔn i tɛ sɔn ka kɛ donc nin bɛɛ ye éducation avantage de ni ne kun b'an bolo bi ka nin lase aw ma an b'a fɔ an ka invité ko merci ka courage n'u ka fɛnw na en même temps an bɛ foli lase fana Zawiya TV ma an bɛ Mifa production mɔgɔw fana k'olu fo ani an ka dibila baarakɛlaw fana an ka foli bɛ olu fana yɔrɔ ni ne kun b'an bolo ani a lamɛnbaga jɛkulu an ka foli b'aw fana ye aw merci aw k'an bɛn don wɛrɛ